Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ni y'ale sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ n'ale sigira an ka bi bakurubaw la an bɛ na mun ye dolantan kunnafoniw Mali kɔnɔ n'o ye farikolo ɲɛnajɛ dolantan ye fo ka se handball ani kunnafoni misɛnnin fɛn fɛn bɛ yen nɔ an ka aigliw kan dɔgɔkun kɔnɔna na fo ka taga se farafinna ni farajɛla kunnafoni fɛn fɛn bɛ farikolo ɲɛnajɛ kan an bɛna an da don o bɛɛ la bi ko o da aw tulo kan I n'a fɔ kuma daminɛ la an kun y'a fɔ cogo min na bi an bɛ foliba di an ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmɔgɔ dɔw ma ni o ye handball ye ka sababuya kɛ mun ye u ka fédération président n'ale ye colonel Mamadou Cherifo Tunkara an b'a fɔ ani ligue président n'o o fana ye colonel Abdoulaye Kulubali u nali bi baara ninnu kɔnɔna na an ɲɛ bɛ fɛn caman minnu bɛ ka se ka sira sɔrɔ handball kɔnɔna na n'o ye hali an ka équipe ka bɔ n'o ye an ka équipe nationale surtout catégorie jeunes ka bɔ ka taga jamana wɛrɛw kan fo ka taga 3e place sɔrɔ o kɔfɛ kana ni hakilinaw ye hakilina minnu bɛ se ka fanga yɛrɛ di handball ma dɔw ye mun ye école donni a la ka taga école la handball terrain bɛ yen nɔ wa ka écoledenw fɛnɛ don handball kɔnɔna na u bɛ se k'a faamuya ninnu ye baara ye an b'a fɔ jigisigi baaraw don baara minnu tagalen ɲɛfɛ n'a bɛna Mali kɛ jamana ye jamana min bɛna fanga sɔrɔ farafinna kɔnɔ handball la ani diɲɛ kurukara kɔnɔ handball la an bɛ an t'o la ka ɲɛ meru bɔ hali bi handball sira kan fɛn min ye coupe du monde handball ni ale tun bɛ ka kɛ an b'a fɔ Danemark ale ye wulila ka jɔ ni saraba ye a ye sebaya sɔrɔ Faransi de ka ɲina an b'a fɔ o kɔnɔna na farafinna ka cɛden mun tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Egypte ye ale fɛnɛ sera ka jɔyɔrɔ 6nan ɲɔgɔnna sɔrɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ ninnu ye tare an b'a fɔ mun ye farafinna jɔyɔrɔ bonyani ye handball kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna mun ye sena dolantan na bi ni o nana an b'a fɔ CHAN bannen kɔfɛ fɛn min ye anw yɛrɛ ka équipe olu bɔra CHAN premier tour la o kɔfɛ équipe seginna ka na club y'u ka joueurs sɔrɔ an ka fédération malienne de football ale ye labɛnw kɛ labɛn mun kɔnɔna na an ka tɔn an b'a fɔ u ka championnat olu tile 10 dolantaw daminɛra o dolantan minnu daminɛra jaabi fɔlɔ minnu b'an bolo an b'a fɔ AS Police ye sebaya sɔrɔ Real kan 1-0 Kanangolo o kɔfɛ 11 créateurs ale ni Stade Malien dɛsɛra ɲɔgɔn na o banna 0-0 fɛn min ye Binka FC ale ni club olympique de Bamako n'o ye COB ye olu fɛnɛ dɛsɛra ɲɔgɔn na 0-0 AS Bakarijan ale ni AFE olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Barawuli fɛn min ye USC Kita ale ni Yelen Olympique bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ Kita ka stade la US Buguni ni ISFAS bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ stade Musa Jakite la o kɔfɛ Joliba AC ale bɛ LCBA bisimila o bɛ kɛ stade Omnisport Modibo Keita la fɛn min ye AS Black Star ale bɛ AS Korofina bisimila o fana bɛ kɛ stade Modibo Keita la ni Ala ma baasi kɛ ni dolantan ninnu jaabiw a bɛ na ni jaabi ninnu dafalen bɛ sɔrɔ an ka kunnafoni di wɛrɛw kɛnɛ la ni Ala ma baasi kɛ n'an bɔra cɛlakaw ta la an bɛna musolakaw ta la ni wagati in na fɛn min ye an ka musolakaw ka Premier Division championnat ballontan min bɛ ka kɛ Bama de b'a kɔnɔ fɛn min ye u ka tile 8nan jaabiw bɛɛ dafalen b'an bolo ani jɔyɔrɔko olu kɔnɔna na ISFAS an b'a fɔ ale ye badenya lajɔ ka jifilenin fa ka d'olu ma 12 o kɔfɛ AS Real AS Momo ci 1 ni Kanankolo fɛn min ye AS Police ale fɛnɛ cira Super Lion fɛ 5-1 mun ye AS Entente ale fɛnɛ AS Sudubaba ci 5-0 o kɔfɛ Tigres de Kayi ale cira Centre IFC fɛ 5-1 fɛn min ye AS Mandé ale ye Amazon Commune 5 ci 2-0 n'an bɔra yen jɔyɔrɔkow la an bɛna daminɛ poule A la fɔlɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Super Lion bolo kuru 21 jɔyɔrɔ filanan bɛ AS Real bolo kuru 20 Centre bɛ Togo la jɔyɔrɔ sabanan na kuru 13 jɔyɔrɔ naaninan bɛ AS Momo bolo fɛn min ye kuru 10 ye jɔyɔrɔ duurunan bɛ AS Police bolo kuru 5 jɔyɔrɔ wɔɔrɔnan ale bɛ Tigres de Kayi bolo kuru 0 o kɔfɛ groupe B la n'o ye poule B ye fɛn min ye AS Mandé bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 22 o kɔfɛ ISFAS bɛna jɔyɔrɔ filanan na kuru 22 mais bi dontaw ni bi bɔtaw la o bɛ AS Police o bɛ AS Mandé bila ISFAS ɲɛ o kɔfɛ jɔyɔrɔ sabanan bɛ commune fɛn Amazon Commune 5 bolo
kuru 15 jɔyɔrɔ 4 na o bɛ Entente bolo kuru 17 jɔyɔrɔ 5nan bɛ AS Sudubaba bolo kuru 4 jɔyɔrɔ 6nan ale bɛ Badenya bolo kuru 0. N'an bɔra o kɔnɔ an bɛna fɛn min ye anw ka aigle yɛrɛ ka kunnafoni ye n'o ye anw ka samatasɛgɛw olu ka kunnafoniw kɔnɔna na an b'a fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na u caman sera k'u jɔ u jɔyɔrɔw la n'i ye a jate minɛ fɛn min ye an ka cɛden ni ale yɛrɛ bɛ ndolantan El Ali la club tɔgɔ la Coupe du Monde o ballontan bɛ ka kɛ o kɔnɔna na fɛn min ye Al Ali ale ye sebaya sɔrɔ Auckland City kan 3-0 Aliou Dieng an b'a fɔ ale ye nin match bɛɛ tan k'a ban o kɛra u ka sebaya fɔlɔ ye o kɔfɛ an bɛna fɛn min ye Marokukaw fɛ yen nɔ olu ka deuxième division muso ballontan na o tile 12nan dolantanw na fɛn min an ka ballontana bɛ n'ale tɔgɔ ye Kadiatou Teme an b'a fɔ ale ka équipe olu fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye AGNST kan o dolantanw kɔnɔna na Kadiatou ale yɛrɛ ye passe décisif kɛ tɔn ni o tɔgɔ ye fɛn min ye Zamara o ye a ka tɔn tɔgɔ ye o kɔfɛ ni an bɔra yen nɔ an bɛna fɛn min ye Faransi ka deuxième division na olu fɛnɛ tun bɛ tile 22nan na Rodez ale tun bɛ ka Sochaux bisimila o dolantan banna 2-1 fɛn min ye an ka dolantana 2 olu sera k'u yɛrɛ yira nin tile 22nan na ka sababuya kɛ fɛn min ye Musa Dumuyani bɛɛ b'a wele ko Chiko ale ye cɛlu don sanga 11nan na wa a ka pasi malien wɛrɛ de y'o kama ni ale tɔgɔ ye Ibrahima Sissoko ye. O kɔfɛ n'an bɔra yen nɔ an ka camancɛma ye nin ye n'ale bɛ dolantan tɔn na tɔn min ni o tɔgɔ ye Red Bull Salzbourg an ka nin camancɛma nin yɛrɛ tɔgɔ ye Ousmane Diakité nin wagati na ale bɔra ka contrat signé fɛn min ye Autriche ka Première Division tɔn wɛrɛ fɛ tɔn ni o tɔgɔ ye TSV Arberg an b'a fɔ a ye san 2 contrat de signé contrat min n'o kan ka ban fo 2024 an bɛ dugawu kɛ a ka yɔrɔ kura taga nin Ala ka se k'a ɲɛ a bolo. Ale kɔfɛ fɛn min ye nin tɛ kunnafoni duman ye an ka attaquant don ni a tɔgɔ ye Sambou Yata Bare ni ale fɛnɛ bɛ Sochaux Sambou Yata Bare janvier kalo tile 4 tɛmɛnen an b'a fɔ ɲangini taara k'ale sɛgɛrɛ ka sababuya kɛ ko a tɛgɛ sera polisi dɔ ma a ye polisi dɔ ci an bɛ yɔrɔ min na datugunen yɛrɛ don kaso la kaso min ni o bɛ Besançon Faransi kɔnɔna na. O kɔfɛ hali bi Red Bull Salzbourg an b'a fɔ u banna nafolo la nafolo min n'a bɔra Angleterre tɔn na tɔn min tɔgɔ ye Leicester City ale tun bɛ fɛ ka Mali ka dolantana ta dolantana min n'ale tɔgɔ ye Segu Koyita ye ni ɲɛfɛnmaa don u ye euro wari miliyɔn 10 u y'o de di Red Bull ma Red Bull ko ko ayi ko ka dɔgɔ olu ka ballontanna la nka n'i ye ballontanna ni yɛrɛ jate minɛ fɛn min ye Français ka tɔn n'o tɔgɔ ye Olympique de Marseille nin wagati in na ale fɛnɛ kelen don k'i ɲɛ miiri bɔ dolantanna nin na kosɛbɛ o kɔfɛ joliba ale ka attaquant kɔrɔ bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye Souleymane Koulibaly Berbatov Souleymane Koulibaly nin wagati in na ale fɛnɛ ye bolo bila sɛbɛnna tɔn na tɔn ni o tɔgɔ ye Telecom Egypte deuxième division tɔ don exhibition fɛ yen ale fɛnɛ ye contrat signé nɔ an bɛ dugawu kɛ a fɛnɛ ye Ala ka nin contrat ninnu a ɲ'a bolo surtout a bɛ ka taga tɔn kura min na a ka se ka kɛ a yɛrɛ ma hɛrɛ ye bi hali bi aigle ka kunnafoni na an bɛna kuma an ka dolantana kan dolantana min ni ale tɔgɔ ye Abubakar Traoré ni bɛɛ b'a wele ko Feno ale tun bɛ prêt la tɔn na tɔn min ni o tɔgɔ ye Wolverhampton ye Wolverhampton olu tun ye a singa Faransi ka Première Division tɔn fɛ tɔn min n'o tɔgɔ ye Metz nka an y'a ye dolantana ni a nana bolonɔ bila sɛbɛn na contrat min n'a bɛ taga ban fo an b'a fɔ san 2027 wagatiw la Abubakar Traoré yɛrɛ n'i y'a jateminɛ ale bangera Bamako ka bɛn utukalo tile 20 san 2001 wagatiw la a bɛ dolanta poste min na o ye camancɛ ye wa an b'a fɔ Mali ka U20 fɛ n'o ye junior ye a match 5 kɛ ka 2 don ka passe décisif 1 kɛ fɛn min ye Messi olu y'a ta olu kelen k'a ta ka bila u ka équipe réserve fɛ an b'a fɔ a ye match 6 k'ulu fɛ a ma 2 don o kɔfɛ a nana Ligue 2 la Messi fɛ o Ligue 2 kɔnɔna na k'a daminɛ san 2022 ka na san 2023 kɔnɔna na a ye match 3 kɛ a ma 2 don o kɔfɛ Ligue 1 na k'a daminɛ san 2021 ka na san 2022 la a ye match 27 kɛ a ye 2 don ka passe décisif 1 kɛ ka carton jaune 8 ta a ye carton rouge 1 ta o kɔfɛ san 2020 ani san 2021 a ye match 2 kɛ ka 2 don Coupe de France la o mun kɛra san 2021 ka taga san 2022 la a ye match 1 dɔrɔn kɛ Wolverhampton fan fɛ Premier League la ɲina
an b'a fɔ saison 2022-2023 a ye match 8 ɲɔgɔnna kɛ a ye passe décisive 1 kɛ a ye carton jaune 2 ta wa mun ye ligue coupe ye a ye match 1 kɛ ka bi 1 don a ye bi mun yɛrɛ don ligue coupe la pour que aw yɛrɛ bɛ se ka dolantanan dɔn an ka taga o bi o lajɛ bi ni ye bi cɛ ɲumanba ye. Voilà, nin kun ye an ka Aigle ka kunnafoni n'an bɔra olu kɔnɔna na an bɛna kunnafoni wɛrɛw la fɛn min ye nin wagatiw la tubabuw fan fɛ an b'a fɔ Coupe du monde des clubs o tɛ dɔwɛrɛ ye équipe minnu fanga bonyara u ka continent na kosɛbɛ FIFA bɛ jɔnjɔn da olu ni ɲɔgɔn cɛ i b'a jateminɛ n'i nana Europe i b'a ye Europe kɔnɔna na fɛn min ye Real Madrid ale de ye Ligue des Champions ta n'i tagara CONCACAF kɔnɔna na n'o ye Sud Américains ye i b'a ye Bogatuf ale de fɛnɛ a ta Flamengo ale de ye a ta yen nɔ donc olu tɔn ninnu ka dolantanw na an b'a fɔ a premier tour match fɔlɔw kɛra Al Ahly ale ni an ka dolantana yɛrɛ bɛ yen nɔ n'a tɔgɔ ye Aliou Dieng olu ye sebaya ɲuman sɔrɔ Auckland City kan o banna 3-0 n'i ye o cɛlu dɔnbagaw yɛrɛ lajɛ Hussein El Shaha ale ye cɛlu fɔlɔ don sanga 45 tɛmɛnen ni sanga 2 ye o kɔfɛ Mohamed Sherif an bɔra mi-temps na dɔrɔn sanga 56nan ale ye cɛlu 2nan don fɛn min ye Platao ale ye cɛlu 3nan don sanga 86nan na o kɔfɛ fɛn min ye Auckland City fan fɛ u ka Mitchell ale ye carton rouge ta olu kɔfɛ deuxième tour dolantanw kan ka kɛ fɛn min ye Wydad de Casa ale bɛ Al Hilal bisimila fɛn min ye Seattle Sounders ale bɛ Al Ahly bisimila o la demi-finale la Flamengo ale bɛ k'i sigi ka a ka maaw kɔnɔ n'o ye Wydad de Casablanca ni El Hilal ni mun ye sebaya sɔrɔ ni Flamengo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ Real Madrid ale fɛnɛ b'i sigi ka Seattle Sounders ale ni Al Ahly kɔnɔ ni mun ye sebaya sɔrɔ olu ni Real kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ o dolantan ninnu bɛ kɛ mardi don ani mercredi o kɔfɛ fɛn min ye troisième place ale dolantanw kan ka kɛ samedi final ba ale bɛ kɛ samedi nɛgɛ kanɲɛ 19 wagatiw ni Ala ma basi kɛ. N'an bɔra yen nɔ diɲɛ kurukara kunnafoniw na kunnafoni misɛnnin dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ a to bi an bɛna an da don k'a fɔ Kylian Mbappé o don na ale banara Montpellier ani Paris ka dolantan min yɛrɛ kɔnɔna na ni Lionel Messi ale ye cɛlo 1 sɔrɔ k'a don o kɔfɛ Sadio Mané ale fɛnɛ banalen don nka nin bana ninnu de bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Ligue des Champions 8e de finale dolantan minnu kan ka kɛ ni Paris Saint-Germain ale bɛna Bayern bisimila Kylian Mbappé ale ni Sadio Mané ni cɛden fila tɛna ye ni match ninnu na o tɛna na se ka kɛnɛya ka bɛn n'a ye o kɔfɛ fɛn min ye Raphaël Varane Faransi fan fɛ ale fɛnɛ a yira k'a fɔ ko u cilen ka bɔ Coupe du monde na o bɛ kɛ sababu ye ale bɛ na a ka Faransi fɛ ballon tan n'a bɛ fɔ ma ko carrière internationale ale bɛ n'o lajɔ n'i y'a yɛrɛ jateminɛ a ye sélection 93 de kɛ Faransi fɛ ka Coupe du monde 1 ta 2018 o kɔfɛ a cira Coupe du monde finale la o kɛra 2022 nin yɛrɛ kɔnɔna na Argentine fɛ a ye Ligue des Nations 1 fɛnɛ sɔrɔ. N'an bɔra an bɛ segin ka na farafinna dɔɔni fɛn min ye an ka simindenw olu ka ballontan o fɛnw dɔw bɛ an bolo kɔrɔ yan ni a kan ka kɛ Algérikaw fɛ yen nɔ an b'a fɔ nin ballontan nin bɛ bila denmisɛnnin ɲɔgɔn cɛ denmisɛnnin minnu si bɛ san 16 ka na san 17 donc o tirage de kɛra a bɛ kɛ Algérie n'i y'a jateminɛ a kan ka daminɛ avril kalo tile 29 ka taga ban mai kalo tile 19 tirage complet la groupe A
i bɛ Algérie, Sénégal, Congo, Somalie i b'o sɔrɔ yen. Groupe B la i bɛ Nigeria, Maroc, Afrique du Sud, Zambie i b'o sɔrɔ yen. Groupe C i bɛ Cameroun, Mali, Burkina Faso ani Sudan i b'o sɔrɔ yen nɔ. N'an bɔra yen an bɛna nansara la sisan. N'an nana nansara la an bɛ taga Ligue 1 na olu tun bɛ tile 21 na dolantanw na. An b'a fɔ Lorient ale RMC ale ci 4 ni 2. Toulouse ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ 3 kan 4 ani 1. O kɔfɛ Ajaccio ale ye Angers ci 2 ni 1. Fɛn min Lille ale ni Clermont dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. Nantes Marseille ale ci 2 ni 0. O kɔfɛ Montpellier Paris Saint-Germain ye sebaya ɲuman sɔrɔ ale ka 3 ani 1. An y'o de fɔ o dolantan yɛrɛ la Kylian Mbappé ale ni Ramos olu banara. Fɛn min Lens ale ni Nice o bana 1 ni kanangolo. Lyon ni Brest dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. Rennes ye Strasbourg ci 3 ni 0. Fɛn min Monaco ye Auxerre ci 3 ani 2. O kɔfɛ i bɛ a jateminɛ tile 22nan o dolantanw ka kɛ Faransi. Fɛn min Paris Saint-Germain ni Toulouse bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Tours ni Lyon bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Rennes ni Lille bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Clermont bɛ Monaco bisimila. Fɛn min Auxerre ni Reims olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Strasbourg Montpellier fo ka se Ajaccio Nantes, Lorient Angers, Brest Lens, Marseille Nice olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'i ye jɔyɔrɔ ko lajɛ Paris Saint-Germain bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 51. Marseille bɛ tugu a la kuru 46, Lens bɛ tugu a la kuru 45, fɛn min Montpellier bɛ tugu a la kuru 41. Le meilleur buteur ale ye fɛn min ye Folarin Balogun ale bɛ ballon tan Reims la a ye bi 14 don. Kylian Mbappé bɛ tugu a la bi 13, Alexandre Lacazette bi 12, fɛn min Jonathan David bi 12, Neymar bi 12, Thierry Moffi fo ka se Wissam Ben Yedder olu bɛɛ ye bi 12 kɛ. O kɔfɛ Lionel Messi ale bɛ na jɔyɔrɔ fɔlɔ la a ye passe décisive 10 kɛ. Neymar bɛ tugu a la passe décisive 10, Jonathan Klose passe 8. N'an bɔra yen an bɛ taga fɛn min ye Espagnoliw fɛ yen nɔ. N'an tagara Espagnoliw fɛ yen an b'a fɔ olu fɛnɛ ka Liga tile 17nan o dolantan dɔw kɛra. I bɛ a jateminɛ FC Barcelone ale y'i déplacé ale tun bɛ Betis Séville fɛ yen o bana 2 ni 1 ka taga Barça kanu na. Fɛn min Real de Madrid ale ye sebaya ɲumanba sɔrɔ fɛn min ye Valence ka o bana 2 ani 0. O kɔfɛ Espagnoliw ka Coupe du Roi la an b'a fɔ olu demi-finaliw fɛnɛ kan ka kɛ. Fɛn min ye Osasuna ale ni Athletic Bilbao bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Real de Madrid ale ni FC Barcelone olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O match alew bɛ kɛ 1er mars ka taga 2 mars la. O kɔfɛ match retour ninnu olu bɛ na kɛ fɛn min ye le 4 Osasuna ale bɛ taga Atletico fɛ yen nɔ. Fɛn min ye Real ale bɛ taga Barça fɛ o bɛ kɛ fɛn min ye le 5 avril wagatiw la. O ye Coupe du Roi demi-finale ye. N'an bɔra yen nɔ an bɛna i n'a fɔ n kun y'a fɔ cogo min na u ka Liga la. Liga tile 18nan dolantanw na Elche ale ni Villarreal bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ. Atletico Madrid ale ni Getafe bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Betis ale ni Celta Vigo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Mallorca bɛ Real Madrid bisimila. Girona ale ni Valence bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min Real Sociedad ale bɛ Valladolid bisimila. FC Barcelone ale bɛ Séville bisimila. Rayo ale bɛ Almeria bisimila. Yen jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Barça bolo kuru 50, Real bɛ tugu a la kuru 45. Fɛn min ye Real Sociedad bɛ tugu a la kuru 39. Jɔyɔrɔ 4nan o bɛ Atletico Madrid bolo kuru 34. Yen fɛ meilleur buteur o bɛ Robert Lewandowski bolo a ye bi 14 don. Joselu bɛ tugu a la bi 11. Fɛn min Borja Iglesias ale ye bi 9 don. Iago Aspas ani Karim Benzema bi 9 b'olu bolo. O kɔfɛ fɛn min ye Mikel Merino ale ye meilleur passeur ye. Ale bɛ nin wagati na pasi 7 la. Antoine Griezmann pasi 6 fo ka se Ousmane Dembélé ale ni Brian Olivan Herrero olu ani Rodrigo olu ye pasi 5 ye. Na an nana Serie A kɔlɔnna la an b'a fɔ Bologne ale ni tile 20nan jaabiw la Bologne ni Spezia o bana 2 ni 0. Lecce Salernitana o bana 2 ani 1. Fɛn min Empoli ale ni Torino o bana 2 ani 2. Cremonese Inter o bana 2 ni 1. Atalanta ale ni Sampdoria o bana 2 ani 0 ka taga Atalanta kanu na. Milan AC cira Sassuolo fɛ 5 ni 2. Juventus ale cira Monza fɛ 2 ni 0. Fɛn min ye Lazio Fiorentina o bana 1 ni 1. Napoli ye Roma ci 2 ni 1. Udinese ale ni Las Verona dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1. Ye u ka tile 21nan dolantanw na Cremonese ale ni Lecce bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Roma ni Empoli bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Sassuolo ni Atalanta bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Spezia Napoli olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ.
fɛn min ye Torino ale ni Udinese bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Fiorentina, Bologne, Inter, Milan AC, Hellas Verona, Lazio, Monza, Sampdoria, Salernitana, Juventus olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ Napoli bolo kuru 53, Inter bɛ tugu a la kuru 40, Lazio bɛ tugu a la kuru 38, Atalanta bɛna jɔyɔrɔ 4 na kuru 38. O kɔfɛ fɛn min ye Victor Osimhen ye meilleur buteur ye olu fɛ yen nɔ kuru a ye 14 don. Fɛn min ye Ademola Lookman bɛ tugu a la 12, Lautaro Martinez 11. N'an bɔra meilleur passeur olu fɛ yen nɔ o ye Kisha Kvaratskhelia ale ye pasi 8 kɛ fo ka se Serge Milinkovic-Savic pasi 8, Gérard Delofo fo ka se Mario Rui ani Petro Zieliński olu ye pasi 6 kɛ. N'an nana Angleterre an b'a fɔ olu ka tile 22 dolantanw kan ka kɛ Chelsea ni Fulham bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Everton Arsenal, Brighton Bournemouth, Manchester United Crystal Palace, Brentford ale ni Southampton bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Kɔfɛ Wolverhampton bɛ Liverpool bisimila. Fɛn min Aston Villa ale ni Leicester bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Newcastle West Ham, Nottingham Forest Leeds United, Tottenham Manchester City olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O kɔfɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Arsenal bolo kuru 50, jɔyɔrɔ filanan Manchester City kuru 45, Newcastle bɛ tugu a la kuru 39. Fɛn min Manchester United bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 39 o ye ale bolo. N'an bɔra yen meilleur buteur o Erling Haaland ale ye 25 don. Harry Kane bɛ tugu a la 16, mun ye Ivan Toney 13, fɛn min Alexandre Mitrovic 11, Rodrigo 10 ale y'o don. Ye meilleur passeur o ye Kevin De Bruyne pasi 11, Bukayo Saka ale ye pasi 7 kɛ ani Christian Eriksen pasi 7, Alex Iwobi pasi 5. N'an bɔra yen an bɛ taga Bundesliga la pour que ka an ka kunnafonidi kuncɛ an b'a fɔ olu fɛnɛ ka tile 18nan balontanw na RB Leipzig ale ye Stuttgart ci 2-1, fɛn min ye Mayence 05 ale ni Bochum o bana 5-2, fɛn min ye Werder ale ye Wolfsburg ci 2-1, Hertha ale fɛnɛ cira Union Berlin fɛ 2-0, fɛn min ye Fribourg ale ye Augsburg ci 3-1, Hoffenheim ale cira Mönchengladbach fɛ 4-1, Bayern ni Eintracht Frankfurt dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1, Schalke ni Cologne o bana 0-0, Leverkusen ale cira Dortmund fɛ o bana 2-0. O kɔfɛ dolantan minnu kan ka kɛ dɔgɔkun kɔnɔ Augsburg ale ni Leverkusen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Union Berlin ni Mayence, Cologne RB Leipzig, Dortmund Fribourg, Eintracht Frankfurt Hertha Berlin, fɛn min ye Bochum ale ni Hoffenheim bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Mönchengladbach ni Schalke bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Stuttgart Werder, Wolfsburg Bayern. O kɔfɛ n'i ye u ka classement lajɛ Bayern bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 37, Union Berlin bɛ tugu a la kuru 36, jɔyɔrɔ sabanan bɛ RB Leipzig bolo kuru 35, Dortmund bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 34 o b'ale bolo. Ye meilleur buteur o ye Niklas Füllkrug ale ye 13 don, Christopher Nkunku 12, Marcus Thuram 10. Ye meilleur passeur o bɛ Randal Kolo Muani pasi 10, fɛn min ye Dominique Sobzola ale ye pasi 8 kɛ, Alassane Plia ale ye pasi 7 kɛ. Voilà, Europe championnat olu de bɛ kɛ ka an ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni kuncɛ bi. Ni Ala ma baasi kɛ dɔgɔkun nataw balontanw fɛn fɛn kan ka kɛ ani farikolo ɲɛnajɛ fɛn fɛn bi aw bɛna bɛɛ jaabiw dafalen sɔrɔ ni Ala sɔnna ma. Aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.